Kod bashi tila. Bashi foyi tɛ. Alhamdulillah rabbil alamin. Comme tonton e tun ye ne wele k'i mago bɛ ne la. Saha. Bashi tɛ. Anw ni sigida la cɛkɔrɔbaw ye. Seba tɛ ni n ye n yɛrɛ dɔgɔkɛ fɛ yen. A ka ca Ala fɛ n place bɛ yan. Nka anw si fɛnɛ tɛmɛna sunkurutigɛ kan. Ne kɔni y'i ye sigida la i diyara n ye kosɛbɛ. O de y'a to n ye i wele n'i ka na. N bɛ fɛ k'i fo. E tonton. O diyara n ye. Furu ye Ala ta de ye. Fantanya tɛ furu la. Faamaya yɛrɛ tɛ furu la. Furu ye Ala ta de ye. N sɔnna fana. Alhamdulillah rabbil alamin. E sɔnna. Ala sɔnna ma. Nka i kɔni i bɛna kɛ filanan ye. O tɛ baasi ye. I b'a sɔrɔ Ala de y'o latigɛ. Alhamdulillah rabbil alamin. Tabarakallah. Nin tɛ baasi ye. Ni Ala sɔnna ma ni n dɔgɔkɛ nana n bɛ ci d'a tulo kan. Ni n dɔgɔkɛ kɔni nana ni Ala sɔnna ma n bɛ ci f'a ye. Awɔ o yɛrɛ de b'i wele kunba ye. O diyara n ye. Tonton ne bɛna taa so. Ni Ala sɔnna ma o bɛ ɲɛ a la. Awɔ o bɛ bɛn. No, go to it. Much pay. Abana. You will try. I'm not for my mother. I'm not for my mother. We are avancé. We are avancé. Mansongin. Away, ya put one at it. Barakala. We chamaja from the Chamania. Sanfala. Sanfala family. I only got up. She's a flask. No, we got it. I know full man is alhamdulillah. You want me to have one and I have to work on Alhamdulillah. Nete bashi. Mina muso chini dota. Ndo kai kabarola de. Ai makawa. Oh, ajara alhamdulillah. Abang ada kasih kita lah. Ngai. Kecuali yang jago sebai. Ya. Wow. Mbak. Oh. Kita lagi. Aku sigida la. Ngon nya wole na kuma. Ara kuti ko ajara kuti. Na fa na mo fu tenku. To ma kire to de fa ta. Le mbal magare ka tu sana le ko bakay. Ya famu. Na famu. Akila. Abo akila tene lo ni fan meso. Ó ní yẹrẹ gbogbo ìṣòro dẹ́tẹ́ ní ìlú ẹ̀ àkọ́kọ́ AI dẹ́mísẹ́ makọ̀rọ̀ àná rẹ̀. Nkọ̀rọ̀ ní mẹ́fẹ̀ẹ́ ka dẹ́mísẹ́ náà gíga lọ fìyàn náà ti di máa bá ṣe. Ọgbẹ́bẹ̀ wọ́n á fọ́ mi yẹ o. Sísè àdìbò ọ̀rọ̀ náà yẹ kọ́ ní muso ní sísè náà àwọ̀ kó wájà. Kuma tẹ dẹ́mísẹ́ ní muso. Kuma caman fìyàn náà. Kalau kita suruh buat kali kata yang muda kan, ujung kita nak musuh tak, ni nak kelangan nanti ini dah mati musuh. Nego ada demsen lagi kan ni lah, ni fer anak fer roti. Nak suruh musuh ini musuh furu tadi, nak suruh abad dalam ko, mana ko iya befoya nak, asona, nak abad dalam ko, amat istilah. Ini wo fer ada sana, sebelum ni fer. Pasti tak. Kali tiga wili, tiga file aku akan masuk lagi di foto cilik file. Ya, mana tu ya tu ya. Nak apa tu foto sakit? Bawa wili orang. Ini bikin mana cukup orang ni tiga dolar. Pasti tak. Tiga wili. Melaban. Enggak harus dengan file. Apa yang ada orang yang masuk? Ini tak tahu ya sih. Apa yang masuk? Kau file lain.
o ba tɛ tɛmɛ cɛkɔrɔba fana mɔgɔw ka tɛmɛ o cɛ ba ye dɛ an ka kɛ kɛnɛmani yɛrɛ kɛnɛmani yɛrɛ n bɛ taa labɛn sisan e k'i labɛn n bɛna sisan b'a wele sisan an kɔrɔ nin nouvelle ma n dɔn an bɛ nin kɛ nin cogo la koyi Tonton, ne bɔra ɲɔgɔn kan sisan sisan e tilala ka ne wele tuguni fo ka ne ja tigɛ. I ja kana tigɛ ne hakilina wɛrɛ de ta n bɛ fɛ ka ko in tigɛ e yɛrɛ pɛrɛnnen don furu in kama wa Tonton ne pɛrɛnnen don kɛ ne b'o f'e so kɔnɔ. e pɛrɛnnen don Ne pɛrɛnnen don. sisan woro bɛ taa di jɔn ma Wa ne fakɔrɔba dɔ bɛ yen olu bɛ taa d'ale de ma. ale bɛ aw dun yɛrɛ kɔnɔ Awɔ ale bɛ dun yɛrɛ a bɛ du kɔnɔ yen. alhamdulilayi alhamdulilayi ni woro kɔni de bɛ taa di o ka nɔgɔn kojugu i ku wele kun de kun ɲini n'i pɛrɛnnen don ni woro ma taa bi a bɛ taa sini e y'a wɔrɔ n bɛ nin ko in na teliya O bɛ diya ne ye. an b'a kɛ ten y'a mɛn Awɔ k'an bɛn. awɔ Dɔɔni basi foyi tɛ yen dɔɔni. Ni bɔtɔ ye N tun taara ci la de. ci la cɛ ɲuman ni wulala fɛ yala la k'ale kɔnɔ k'i tun taara ci la E ko ten. o bɛ bɛn k'a ɲɔni dɛ e tɔgɔ N tɔgɔ Kunba. Kunba Kunba jamu Yɔrɔ. ne yɛrɛ tɔgɔ Kara Kara. O diyara n ye. i yɛrɛ bɛna wele direct min cɛ yɛrɛ kɛ mɔgɔ n'i y'i ka jɔ dɔrɔn c'est que ko dɔ bɛ yen nɔ n'a faamuya Kara kɔni o ma teliya. e ɲɛ tɛ ne bɛɛ la o bɛ ka bɔ y'ale ni ne namana ye Ayiwa kan i yɛrɛ ye kamalen ɲuman ye ɲɛ b'i la o. yɔrɔ dɛ Awɔ telefɔni di yan ka bɔ. N t'a kɛ orange ye komi o orange money la. orange o cɛkɔrɔba ko a tɔgɔ tɛ fo k'i kun na Awɔ. o de ka di yan Awɔ. o de problème t'a la donc an bɛ su in na n bɛ fɛ an ka bɔ parce que vu que ci ba tɛ ne la i ka programme t'o jumɛn Fina. awɔ Awɔ an bɛ bɔ kɛ problème fosi t'o la. problème foyi t'a la problème b'a la problème yɛrɛ de b'a camancɛ la problème dan Ne tɛ nin dɔn yɛrɛ ni ko ne b'a ye sigida la a da bɛ npogotiginin bɛɛ kunna o kuma la mais ne b'a dɔn ni alimamiya de ye. Ne bɛ nin da dɔn n ka vie la. la ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullah kuma cɛkɔrɔba s'il vous plaît sa an fana kana sɔn nin ma sa e bɛ ka taa misiri la kɔlɔsi bɛ e bolo an fana a tɛmɛ anw na hali n'an bɛ min na n'a ma ɲi tɛmɛ an na kuma nin y'a dɛ an tɛ se ka nin kuma yɛrɛ la kuma mais est ce que e n'a tɛ ɲɔgɔn Ne dɔn tɛ nin dɔn ne m'a f'i ye a da bɛ npogotiginin bɛɛ kunna o la tɛ i b'a fɔ ko denmuso t'ale bolo. non nin de ye kuma ye n kɔrɔ nin de ye kuma ye nin de ye kuma ye non nin de ye kuma ye n ye min ka furu ko f'i ye ayi n kɔrɔ n ka denmisɛnnin hakilina jɔlen tɛ nin ye a ma bayira nin yan kuma nin ne kɔrɔkɛ a y'a fɔ n ɲɛna a bɛ fɛ ka musonicinin ta yɔrɔ e tɛ ne dɔn i ni ne ma deli ka ɲɔgɔn o diyara anw ye kojugu n ye nin hakilina di n kɔrɔ ma bonya kɔnɔna la an ka nin jateminɛ an b'a lajɛ n'a sɔrɔ e ye muso furu tɛ tiɲɛ la an ye an ka hakilina sɔrɔ tɔgɔ ta i dɔn ka don an ka taa e k'an bɛn Aw fana ka nin kɛ. aw dɔrɔn tɛ nin caman min sɔrɔ n'i ma yɛlɛma non nin da yɛrɛ nin caman de b'i sɔrɔ n'i ma yɛlɛma i ka taa min i ka don Ne m'a fɔ ko n sɔnna e ka furu ma. e sɔnna ne yɛrɛ fana ta ma o Aw jɔ ta. Kara design i ye nin fana kɛ tuguni